La salutation la plus noble au monde qui fait vibrer le cœur, les âmes et les esprits. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alors, nous sommes encore avec Lamine Daou, qui n'est plus à présenter. Lamine Daou, le dur des durs. Alors, alors, vous savez si bien, Lamine Daou, c'est quelqu'un qui a fait ses preuves, quelqu'un, lui qui continue de faire ses preuves. Alors, Lamine Daou, Lamine Daou, on ne le montre plus. Entre Lamine Daou présenter tourner, moi j'ai toujours l'habitude de dire, alors des mines, Mandeli qui a provoqué, il faut le présenter. Sinon, mine qui a provoqué, tu le laisses parler. Parce qu'il a déjà fait les preuves. Tu as le présenté comment? Tu as dit quoi sur lui? Que les gens n'ont pas encore vu. Lamine Daou est exceptionnel, il est multidimensionnel. Lamine Daou est extraordinaire. Il n'était pas de Lamine Daou. Lamine Daou. Alandem. Tchaubi. Alaka Dougoro Sanve. Alaka Tchauda. Les 5 doigts, de toute façon, les 5 doigts de la main ne sont pas la même chose. C'est comme ça aussi, les hommes ne sont pas la même chose. Quand on kilomètre tout donc ala mandemana andeza ka kele ni mawi inshallah Lamine Daou. Ouais. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors Jalangé, ça fait plaisir de te voir. Il est tombé Côte d'Ivoire et à la Burkina. Katlandu ne katambali. Nala sonomu. Kata jamana chamana. Ka kose kana Abidjan. Nala sonomu. Tuguni. Ala mandem flake lula. Inch'Allah. Et vous avez folie quand tu m'as laissé follow aussi. Nala sonomu ya nanga emshon damna man sezeni anga solima no Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima kulluka wal khatim lima sabaqa nasr al-haq bil haq wal hadi ila siratil mustaqim haqa qadrihi al-miqdar al-azim. Mi folie ka la jaba bela jele nalan kra sonama ko ko klo nyagala jo obina femme obina fenye bi o fama na ka muye nalan kra sonama. Lamine Daou. Ça n'a pas comment il a produit ou quoi. Il a produit par comment. Produit n'a pas mal. Ça n'est amena funa au cas. Au gros Lamine Daou il flaque qui est en distance. C'est quoi qu'on te là? Est-ce que vous c'est na halbio? Quand ni toujours nous de fo dono don be ne ba menna ni o ba ne o ala ka hina de sele amo ami dugo de kala kana cheja amina ta lebi sena nalan krasona mo mo be ni dimi de bi ka parce que nous de fo sungolo ka bu toujours don baba ka doni jagabo na ka donia e eslere ka baragala mo hakem bi bulu e de ba dado o mo ko hake ibu fo mo ben wela be sebo mo hake mo mana wele dimi ko la ma furake ala ni kira kama ndoro ma mina bulu sika kon tola téléphone na kon wa minti duru de dum 10 000 dobika atigi be to ayoro la ki wole minute loru bi tega daga ma fane wala fana bi son Allah antu waso no lu yeble maliko ka be ba ndono ye parce que doni flani na la fm dimo ala barka dana e kan ma kana c'est ka kon tola ni mamma dola fana be se kan korobo voilà au cas où Lamine Daou il veut consultation que flali il veut ce que le faire bon flali côté flali amulo mo ko be c'est ça il veut faire ta doula ou be faire ka magasin d'aile ou be faire am sufuru o le flali simple am se ko la jelki o ale koni ambale ke wa kelempiu na kala saragati mbi finyana ni kuma mbi finyana iba la mekanye iba kuma kan kolosi aka chala fe mu mbi finyana ibina yete bo ko fe dolo bara ali samaka ni mo ko fe ka dolo ke ibuka burju e flani e be bara dole ba soro e mo ko bin na fulo mo mina to soro bara la o bara mbi be ka dunda de mo bo dolo ni na amba fo mo ko burju ale de ba to ebi ka barakata do ki ka fini dunta do nalan kras na mo ki ka sarakati do ali ka jiri bon ni kala selba yere ka nga wurudi mu fana ga be fi parce que doni kono fem fla doran de sera ka sule ye che ki ke muso bi ye muso ki ke che o saka ke de fem be ala so fem be mo fodi mamu nyini ala kan sababa be imam nyanyire ito de do ite zugo nyasa
dɔnni kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ sina e ka mɛ ɲa ɲini i b'o le ɲa sɔrɔ sika kɔni t'o la Lamine Daw ala man tɛmɛ o la tradipraticien de b'i ye guérisseur de b'i ye karamɔgɔ de b'i ye mori fana de b'i ye a finma aw sɔnna ma an ye kalandenw ye i ka de la ka prévu caman kɛ ne ɲafɛ n m'a fɔ maa wɛrɛ ɲafɛ n ko ne ɲafɛ ne yɛrɛ ka projet dɔ la o kɛra ne la n k'a fɔ waati bɛɛ n ko ne ma fɛn min ye n t'o fɔ o karamɔgɔ tɛ dugukolo sanfɛ min bɛna na fɔ ko Sule nin fɔ n na k'a sɔrɔ ne m'o ye n tɛ se o parce que n ma kɔrɔ ye o de ye tiɲɛ yɛrɛ parce que adamaden i mana kɛ fɛn fɛn la kaburu kɔnɔna magara parce que don la a bɛna kɛ i b'a fɔ an tiya i ye mun ye i b'o lakale o de ye tiɲɛ ye wa n'i kanni na fana i bɛ se k'o de sara voilà inchallah Lamine Daw an bɛna kuma bi kunnafɛn na kunnafɛn bɛ adamaden sɔrɔ cogo di kunnafɛn bɛ adamaden minɛ cogo di jɔn de ye kunnafɛn ye kunnafɛn yɛrɛ ye jumɛn de ye bon kunnafɛn ye fɛn dɔ de ye ala ka yamaru don parce que toujours n b'o de fɔ n'i ma jɔn o jɔn n'i bɛ da i ni fɛn fila de bɛ da ɲɔgɔn fɛ i ka kunnafɛn ani i kunna mɛlɛkɛ mɛlɛkɛ o ye ala ka yamaruya de ye i ka jurumu n'i ka baraji kunnafɛn ye ka diɲɛlatigɛ sababu ɲuman ou bien sababu jugu bon kunnafɛn bɛ adamaden bɛɛ la nka kunnafɛn ka mɔgɔ ka ko tiɲɛ a bɛ dépend i yɛrɛ kɛcogo jumɛn don i bangebaaw ka sira parce que dalakan dɔ de bɛ adamaden la n'o dalakan ta la ne bɛ se ka dalakan dɔ ta sisan ala n'i ye nin ko kɛ ne ye ne bɛ nin ɲumanya kɛ ala o ko kɛ ne o ɲumanya a se bɛ ne banna k'a bɔ bon n'ala sɔnna ma kunnafɛn min bɛ na ala fana bɛ yamaruya d'o ma o ka se ka don ne den dɔ la k'a ka ɲɛnamaya ko dɔ tiɲɛ mun b'a to ne bɛ nafolo mun sɔrɔ a ka se ka kasara parce que a fɔ o de ma ko dalakan toujours n b'o de fɔ mɔgɔ ɲɛna kunnafɛn tɛ gɛn kunnafɛn bɛ changer de i b'a fɔ ni kafiri k'a tobi k'a don silamɛya la parce que ne kunnafɛn gɛnnen don min na o y'i ka laharata de ye kunnafɛn de b'a to i bɛ sɔrɔ kɛ ale de b'a to i ka sɔrɔ bɛ tiɲɛ parce que i ti yɔrɔ dɔ la kunnafɛn de bi i fɛ mɔgɔ sama ka d'i ma minnu bɛ se ka hɛrɛ k'i ye i b'a fɔ ko sababu ɲuman parce que kunnafɛn ko sira a ka ca bi nka caman bɛ yen an balakaw yɛrɛ de b'a san o b'a san ni mun ye parce que olu b'i comportement dɔw kɛ nka o t'a dɔn ko kojugu don n'i ye fɛn fɛn fɔ bi o b'a fɔ ko ziiri don bon n'a dun kɛra ziiri ye kuma mɛnni na nka n'a kungo nana don min na i ka nafolo bɛ tiɲɛ dɛ i bɛ mɔgɔ joli joli jɔ bi mun kɛlen ka miliyɔn caman tiɲɛ kunnafɛnko la a tɛ ban a tɛ taa o bɛɛ ye a ɲɛɲinibaliya de ye n'i y'a ɲɛdɔn ka ban i bɛ sarakati de bɔ sarakati in bɔli tɛ dɔ wɛrɛ ye o parce que n'i y'o de fɔ dɔnni yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ mɔgɔw k'a dɔn ko dɔnni a fɔlɔla sarakati de la i bɛ dɔnnibaa sɛbɛn bɛɛ ɲininka suratul bakara misi sura a jiginna sarakati de kama bon o de kama sarakati tɛ kulankolon dɛ n'i ka kunnafɛn n'a dɔnna kunnafɛn nana cogo min na k'a dɔnni i ma sarakati min bɛ se k'a to a bɛ se k'i mago to i ka se k'i ka diɲɛlatigɛ labɔ o bɛ f'i ɲɛna bon kɔnɔna fana na an ye labɛn dɔ de kɛ n'an yɛrɛ kunna nafolo ye ka n'a di mɔgɔw ma dalada min bɛ yen nɔ ni nɔgɔya don bɛɛ bɛ se k'a dɔn ko dɔnni ye tiɲɛ n tɛ dɔnni yɛrɛ kuma bila ma a bɛ ɲini ka kɛ malolako ye i y'a faamu parce que caman de donna ko kɔnɔ o m'a ɲɛɲini n'i dun ma ko min ɲɛɲini i bɛ lagosili se i yɛrɛ ma i bɛ lagosili se mɔgɔ wɛrɛw ma minnu t'a a kunna quoi n tɛ kunnafɛn ko tiɲɛ kuma don nka k'a gɛn kɔni an b'o kɛ ziiri de ye parce que dɔnni kɔnɔ ne tɛ maa ka dɔnni lakari ni ne ko nin de bɛ yen n'i ma da la se ma ou bien ka n wele n bɛ perewu jira i la parce que adamaden tɛ se k'a bɛɛ dɔn nka i bɛ mun dɔn kumaw kan n'i kuma n'o kan ni mɔgɔ ye i lajɛ o b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ bɛ k'o la n'ala sɔnna a ma. ala an dɛmɛ mais kunnafɛn bɛ manifester adamaden na cogo di c'est à dire ni kunnafɛn k'i sɔrɔ a b'i manifester cogo di parce que kunnafɛn yɛrɛ k'a dɔn ko kunnafɛn bɛ karisa la a bɛ dépend ko saba de la an bɛ se ka exemple di saba la ka se ka kuma surunya a fɔlɔ-fɔlɔ e yɛrɛ ka ɲinifɛn i ka ɲinifɛn bɛ dogo i la kunnafɛn bɛ kɛ sababu ye a bɛ k'i kɔnɔ ko mɔgɔ yɛrɛ de b'a la k'i dabali ka sɔrɔ kunnafɛn de don i y'a faamu parce que sisan an sigilen don sisan ne b'a la ka feere dɔ kɛ mɔgɔ dɔ donna a donnen sisan a bɛ fɛ ka na sanni kɛ nka kunnafɛn bɛ se k'i ni yɛlɛma ka ne kɛ mɔgɔ nasuguya dɔ a tigi ɲɛkɔrɔ a tɛna
bon u b'a ye o caman de dolen don an balakaw ka furubaliya la bi e bɛ fɛ k'e ka mɔgɔ mun furu e b'a ye cogo dɔ la ye cogo min bɛ sira i bɛ se k'a furu wa bon kunnafɛn de b'o kɛ o kelen fana i b'a ye a bɛna sogo da i la sogo kirikaraw da i la mɔgɔ mun ni i malo ma ɲɔgɔn ye i yɛrɛ ka bonya bɛ se mɔgɔ minnu a b'a jira i la i n'olu b'a la ka da kunnafɛn b'o kɛ i y'a faamu ou bien i yɛrɛ mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni a tigi kan ka hɛrɛ se ma e yɛrɛ bɛ bila olu la bon n'o dun kɛla kun est ce que i ma k'i yɛrɛ ma sababu jugu ye dɔw ye wele a bɛ fɛ ka hɛrɛ ko dɔ k'i ye ou bien a bɛ fɛ ka place dɔ d'e ma nka e yɛrɛ k'o tigi dɔgɔya a b'a kɛ wa bon kunnafɛn de o de kama toujours mɔgɔninfin bɛɛ man ka to yen dun wɛrɛ bolo ni bɛɛ tolen dun wɛrɛ bolo dɔ ta b'a dun quoi ni mɔgɔ ko k'i la yanni k'a fɔ i b'a jateminɛ n'i ye nin ko kɛ sababu jumɛn de don ni a sababu dɔnna a bɛ furakɛ n tɛ mɔgɔ jugu tɛ yen quoi mɔgɔ i tɛ se ka juguya ni kun dɔ tɛ yen i tɛ se ka kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye fana n'i ma ko dɔ ye awɔ kunnafɛn nasira a nasira ka ca nka an bɛ se ka nin exemple 3 di mɔgɔ ma ni mɔgɔ min y'o y'a yɛrɛ la i k'a dɔn k'a fɔ i kan ka wuli k'i ka kow ɲɛɲini mun b'a to i ka k'i yɛrɛ sago ye parce que degun jugu n'i bɔra la ka se ka nafolo sɔrɔ i yɛrɛ bɛ se k'i yɛrɛ musaka dilan ka hinɛ mɔgɔw la ne fɛ i ye masa de ye o nka n'i sirila mɔgɔ la kun o yɔrɔ jɔnmaa caman b'i sɔrɔ n tɛ kunnafɛn ko tiɲɛ kuma don n'ala sɔnna a ma. donc kunnafɛn bɛ se k'i bali wari sɔrɔ la. a b'i bali wari sɔrɔ la pepu hali bɛ wari deli mɔgɔ min fɛ n'ala ma fara i kan i bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ kungo jugu b'o da la kunnafɛn ko bɛ se ka nin bɛɛ kɛ. est ce que kunnafɛn b'i bali furu sɔrɔ la wa. a b'i bali furu la a b'i bali den sɔrɔ la. parce que dɔw ta n'o sɔnna karamɔgɔ ma n'i jija i furu la o bɛ tila ka kangari da karamɔgɔ ye parce que kunnafɛn ko baara ka gɛlɛn quoi i sɔnna an ka karita furu nka a ka denko i da bɔ a la nka a b'a jija ɲɔgɔn fɛ n'i furu la o b'o bali denko la n'o ma se k'o kɛ o b'i bali baarako la kunnafɛn nasira ka ca quoi nka kunnafɛn min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ i yɛrɛ bangebaa ye mun sanga bilen ye o de ka jugu n'o ye dalakan ye parce que toujours n'i ma ye dalakan ta i n'ala cɛ komi n'a ɲɛnabɔ la i jija i k'a bɔ mɔgɔ bɛ se k'i ban mɔgɔ ka juru kan nka ala ka juru maa si tɛ se k'i ban o kan dɛ parce que toujours m'o de fɔ ala y'an da k'an kɛ fila fila de ye fila fila in kɔrɔ an ka se ka ɲɔgɔn dafa e ye lɛwuru dɔ de ta bon lɛwuru in timɛli fana i b'a sɔrɔ e bɛna ala ka jɔn dɔ de bɔ degun kɔnɔ nka n'e banna k'o kɛ kun ala ye fiɲɛ mun d'i ma a bɛ fiɲɛ in fɛrɛmɛ dɔɔnin i yɛrɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ ko jaa kuma fila fɔ ko tiɲɛ tɛ i y'a faamu parce que ala mɔgɔ si tɛ ala jugu ye i mana kɛ diɲɛ fɛn fɛn la dɔrɔn n'i tilenna dɔrɔn i bɛ lafiya. i ni sara mais est ce que i muso ka kunnafɛn bɛ se k'i kɛlɛ. bon muso ka kunnafɛn b'i cɛ kɛlɛ a b'i kɛlɛ ni cɛ ka kunnafɛn b'i muso kɛlɛ. parce que o bɛ kɛ ko damadama de la parce que kunnafɛn fɛn fɛn bɛ yen n'a juguyala i b'a sɔrɔ furubato kɔnɔ don dɔw bɛ yen olu kan ka to yen de parce que n bɛna exemple kelen di mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ni kunnafɛn juguman b'i muso la i y'a faamu i bɛ jateminɛ kɛ lundi su n'a ko lundi su dimanche k'a dugu jɛ lundi la ou bien jeudi k'a dugu jɛ juma na a don ni furubato tɛmɛna ani ɲɔgɔn cɛ e min ye cɛ ni dugu jɛla a fɔ Lamini Dawu de ye nin fɔ Sule ka plateau kan ni tiɲɛ don i b'a sɔrɔ i woro i bɛ trace y'a la trace finman a ma kɛ joli ye dɛ i b'a fɔ mɔgɔ kelen de ka i fari ci quoi o ye signe dɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ i ni muso min bɛ ɲɔgɔn fɛ i kelen jɛ tɛ a se ka kɔni t'o la fiyewu. donc n'i bɛ fɛ k'a ye i b'a kɔrɔbɔ. i b'a kɔrɔbɔ o su fila n'i y'o kɛ ni dugu jɛla i woro lajɛ n'i ye woro lajɛ i b'a sɔrɔ a cicilen don bon n'i m'i to o cogo la i b'a ye o bɛna gɛrɛndɛ de siri i kan gɛrɛndɛ ye mun ye sisan c'est à dire n'i kan ka dɔrɔmɛ 5 sɔrɔ o bɛ a tila fila ye bon o tila filanan in fana n'i m'i cogo dɔn n'i n'i muso ma ɲɛ a bɛ kɛ furusa ye. jinɛw de bɛ na na. jinɛw de bɛ na parce que o don fana olu ka gɛrɛ ɲɔgɔnna de bɛ yen mun ni ta tɛ kelen ye bon ni kan du de ye dan n'a. i muso furu. a ye se ka kɔni t'o la i ni cɛ dɔ de jɛnna a n'a ye. se ka kɔni t'o la n'a juguman yɛrɛ dɔn ni min farati yɛrɛ a dɔw yɛrɛ b'i poussé yɛrɛ bon n'o kɛra dɔrɔn i bɛ soba nkalon da muso la ka sɔrɔ tɛ e de ma kɛ cɛ jɔlen ye. se ka kɔni t'o la fiyewu. i k'i muso furu. ko i bɛ jeudi to yen dɔ wɛrɛ bɛ na si n'a ye. n'i ma kɔkɔ dɛ ayi n'i ma kɔkɔ parce que fɛn dɔ de don i b'a ye mɔgɔ caman ka furu tiɲɛlen don ka a ju kɛ ko tere bɛ musow la a caman ye cɛw fana ka jateminɛbaliya de ye
n'i ye ni jate sɔrɔ a sarakatow bɛ yen n'i y'olu bɔ bɔcogo la olu b'o ma bɔ c'est à dire u ka tɛnɛmajira ko o b'a kɛ o ni muso de cɛ nka e t'a ye i t'a ye ka cogoya la n'o n'i m'i to ten o b'i gɛrɛsɛgɛ dɔgɔya pewu hali n'i ko i muso ka ji soli ka d'i ma a b'a sɔrɔ ji tɛ fiɲɛ kɔnɔ o la ala k'an kisi muso bɛ don waati min na n'a y'a sɔrɔ sɔrɔ b'i la sɔrɔ bɛna ban sisan muso in bɛna kɛ taamasiyɛn ye ko tere jugu don ka sɔrɔ tere jugu tɛ dɛ e min y'a ta e de tere ka jugu parce que n b'a ka ko ɲɛɲini ka don a kan siga kɔni t'o la sisan ko bɛ yen siga kɔni t'o la parce que nin de kelen don ka ko caman de tiɲɛ bi bon ni taara muso ni ɲɔgɔnna furu i ma ɲaɲini e ka furu a don furu la a b'i fɛ solution jumɛn de b'a la sisan bon solution min b'a la i bɛ mɔgɔ de ɲini mɔgɔ min bɛ yen nɔ da la kuma tɛ n'a tigi bɛ ko dɔn a sarakatiw bɛ yen o i y'a faamu parce que toujours sarakati ye sigiyɔrɔma 3 de ye i ka ba bɔ ou bien saga ou bien misi misi ye ni se de b'i ye n'i y'a sarakati bɔ ka ala ma deli kɛ o b'o seko tɔ to ye o i y'a faamu parce que ala de ko k'e ka furu kɛ a ma fɔ ko adamaden ka jinɛ furu a ma fɔ k'i ka kunnafɛn furu a fɔra k'i k'i mɔgɔ ɲɔgɔn de furu bon ale ala kelen fana ka yamaruya de ye kunnafɛn ko ye bon o b'o seko tɔ to ye a b'a ka adamadenya kɛ n tɛ muso ka kunnafɛn yɛrɛ bɛ se ka cɛ dɛmɛ ka bɔ tɔɔrɔ ko kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ i y'a ka sarakati bɔ parce que cɛw dalen tɛ ko la muso ka kuma bɛɛ tɛ ta nka n'a kɔni bɛ kuma o kuma fɔ k'a bɛ kasi o la o dɔw ta kana kɛ kana gɛlɛn n'i y'i muso ka kunnafɛn bɔ muso yɛrɛ de b'a fɔ karisa i bɛ fɛ ka taa nin yɔrɔ in na nin to yen kasara bɛ yen wa n'i y'a to yen kasara i b'a mɛn tulo la nka a tɛ k'i ɲɛna parce que a bɛ fɔ a ɲɛna de siga kɔni t'o la parce que ne ka kuma tɛ k'a fɔ ko ziiri don quoi ne bɛ fɛn o fɛn fɔ i b'a sɔrɔ a exemple ye ne yɛrɛ de ye o de kama ne tɛ mɔgɔ ka histoire ta ko n b'a kɛ ka baara kɛ ne bɛ n yɛrɛ de ka histoire kɛ ka n ka kuma kɛ voilà donc o kunnafɛn sanfɛla o de ye nin ye o de b'i fɛ a pratique bɛ kɛ cogo di bon ni mɔgɔ min y'a ta tɔɔrɔ t'i ma i kɛla cɛ o i kɛla muso n'i b'i ko kɔni i jija k'i kunkolo sɛbɛkɔrɔ ko a la de i y'a faamu i b'i jija k'i kunkolo ko a la ni kunnafɛn bɛ fɛ k'i minɛ a bɛ minɛ kunkolo de la voilà parce que hali mɔgɔ min ni kunnafɛn b'i la n'a ko k'a bɛna wuli i b'a ye i kunkolo de bɛ dimi i y'a faamu yann'a ka don i la a b'i bila kule la mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ kule de la ko karisa de bɛ yen n tɛ minnu yɛrɛ bɛ kule yɛrɛ olu ta tɛ kunnafɛn juguman ye o n tɛ a jugumanbaw n'olu y'i minɛ o b'i kirin de mɔgɔ yɛrɛ b'a k'i salen don bon a b'i bila kuma de la wa a bɛ kuma min fɔ o fana ye tiɲɛ de ye bon kunnafɛntigitɔ fana de dɔgɔyala bi an ka musow de kɛlen k'olu ta k'u kɛ ɲɛnajɛ fɛn bi ko jinɛ kulonkɛ e tɛ fɛn min ye e bɛ taa kulonkɛ k'o fɛ cogo di o bɛ yan mais o bɛ yen musow bɛ nin kɛ muso ko dɔw yɛrɛ bɛ ben ten voilà bon ninnu bɛɛ ye fɛn dɔ de ye dɔrɔn a ma nɔgɔn quoi i y'a faamu wa n tɛ ni fɛn min fɔla dɔrɔn i b'a sɛbɛn k'a bila wa a b'i ye kunnafɛn tɛ se ka kɛ mɔgɔ la vis-à-vis ko suba bɛ se ka gɛrɛ o siga kɔni t'o la suba bɛ yen kɛ interdit de nka kunnafɛntigitɔ bɛ so kɔnɔ suba bɛ so kɔnɔ dɔ ta ye nkalon ye dɛ dɔ kɔni ta ye nkalon ye voilà ala ka nin sababa bɛɛ n tɛ ni mɔgɔ min ye safinɛ sɔrɔ toujours i kunkolo hali ni bɛ fan bɛɛ ko n'a ye to k'i kunkolo ko n'a ye n'ala sɔnna a ma fɛn min b'i la a bɛ a to i b'i ka mɔgɔw ɲɛ mun b'i kisi lebu ma o ye a safinɛ o y'a safinɛ ye kunnafɛn safinɛ a siga kɔni t'o la mais est ce que a bɛ a nɔgɔya walima a b'a ban pewu a b'a ban pewu yɛrɛ de o de b'a la ka f'i ye o parce que fɛn minnu donna na jiri tɛ jiri ye nasi tɛ nasi ye kilisi tɛ kilisi ye a bɛɛ de bɛ nin fɛn na ne y'o de fɔ dɔnni duuru de b'a kɔnɔ n'i ko sarakati ni lamindaw y'a bɔ n'i ko turabu a b'a kɔnɔ n'i ko kuranɛ haya a b'a kɔnɔ n'i ko kilisi a b'a la n'i ko jiri a b'a la parce que bolongani ye 5 ye seli farida 5 ye ko durulen b'i la a b'o de ban kuma yɛrɛ de y'o ye ala an dɛmɛ an bɛna ni safinɛ ni tuguni bon nin ye siritigɛlan de ye kabako siritigɛlan de don parce que bi bi in na n y'o de fɔ siri kɛlen ka caman ka ko tiɲɛ bon ni siri yɛrɛ b'i la yɛrɛ bi bi in na n'i ma farati i bɛ nkalon da mɔgɔw la bon nin ye siritigɛlan de ye
ni kɔni ni ala ale du gɛrɛsɛgɛ la i yɛrɛ de bɛ kuma na m'o de fɔ n ko ne ka fɛn caman bɛ yen e yɛrɛ de i bɛ fɛ mun ka kɛ e yɛrɛ de b'o fɔ a la n'o kɛla n'o ma kɛ e de b'o dɔn hami filɛ ɲɛna nka gami ne t'o fɔ n'o ma dilan dɛ parce que ne n'o fɔ o ye ne kɛlen ka n yɛrɛ lebu ala dun tɛ lebuli fɛ i b'i ka haminanko 5 i b'a ko fɔ ka taa ban bon adamaden mɔgɔ mana caya cogo cogo problème 5 b'i la tɛ se k'ala fitiri la bilen dɛ n'ala se o de ye Inshallah o kɔfɛ ni bon alhamdulillah ne tulu ye parce que toujours n y'o de fɔ n ko dɔnni kɔnɔna na k'i kɛ cɛ ou bien k'i kɛ muso n k'o de se ka kɛ n'i ye ka dɔgɔ i yɛrɛ la a b'a bonya niveau mun bɛ yen i ni muso ka bɛnkan ni a sika kɔni t'o la a utilisation bɛ kɛ cogo di a yɛlɛ i b'a parce que Lamine Dawu a fɔra mun fana ko cɛ a fila ko cɛna ala ko puissance nɔgɔya ye kosɛbɛ a fɔra ɲɛnɛ ten ko Lamine Dawu ka cɛ a fila ni a b'a bonya ka janya yɛlɛ i b'a kɛ longolo i datɔ la n'ala sɔnna ma i yɛrɛ bɛ fɛ a ka se niveau mun na n'a sera o ma i b'a jɔ mais est ce que i bɛ se ka ta ka cɛ ni muso ye n'i y'a ye furu bɛ don ka furu sa ale sa furu de ma ɲɛɲini ne tɛ a bɛ sa ni ɲɔgɔn de o siga kɔni t'o la ale kɔni ale ye cɛ fura ye mun bɛ se ka cɛya janya k'a bonya a ka dɔgɔ kɔni nka n'i y'a ta i bɛna dɔn k'a fɔ ko kabako b'a la siga ni kɔni wuli b'a lo siga kɔni t'o la a tɛ wuli bon cɛya Lamine Dawu ka cɛya fila o la ka la ɲɛ dɛ wallahi ala ka la dɔw ko ka cɛya bonya ka janya k'o fila tɛ ayi ne bala k'o de fɔ minnu b'a fɔ k'a tɛ olu t'a dɔn quoi c'est à dire dɔnni na n'i ko nin tɛ a bɛ i b'a fɔ mɔgɔ min ko k'ala tɛ ye quoi o mɔgɔ m'a k'o lamɛn o parce que ala de ko kuranɛ a y'a lajɛ ɲuman b'a la juguman b'a la bon an bɛ mun yɛrɛ kɛ juguman o tɛ juguman ye dɛ tanga n'a bɛ kuranɛ na mɔgɔ bɛna bin ka i fɛn dɔ kɛ o ma se ka bin ka est ce que o ye juguman ye wa nka ni mɔgɔ min y'a ta ka juguman kɛ n'a ye kun a kɛra juguman de ye o wa fɛn bɛɛ de bɛ yen ka fila kuranɛ fura don kisi don n'i t'a dɔn dɔrɔn i t'a dɔn inshallah o kɔfɛ ni bon ni alhamdulillah ni relation de ye relation jumɛn de don e yɛrɛ ka sule ka kɛta parce que i bɛ nin dɔɔnin de wusu a sisi bɛ taa dan fan min fɛ e sule t'a dɔn ne t'a dɔn i ka ɲini fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la a bɛ n'i sɔrɔ i sigiyɔrɔ la naam parce que a bɛ i b'a fɔ i b'i kɛ suma de ye suma min don i ka baara kɛta la mɔgɔ b'i lagali ka n'i nɔfɛ i mana kɛ diɲɛ baara o baara kɛba ye ale ye relation de ye semaine kɔnɔ dɔrɔn a dɔɔni wusu siɲɛ 4 dɔrɔn i k'i sigi k'ala ma filɛ siɲɛ 4 dɔrɔn k'i wusu n'a ye k'i tɛgɛ wusu n'a ye i ka n'i tɛgɛ tereke ɲɔgɔn na i b'i tɛgɛ minɛ k'a bila k'a mun ɲɛna dɔrɔn a kan i tɛgɛ tɛ ni kɔni y'i tɛgɛ tereke i bɛ sɔrɔ min kɛ sɔrɔ ye min na tiɲɛ cogo dɔ la i tɛ se ka mara kɛ quoi o ye wusunaw bɛɛ le ye wa o ye nin ye o ye wusula nin de ye i tɛgɛ kana tereke bon wusula mɔgɔ mɔgɔ b'i tɛgɛ tereke wusula la n b'a fɔ ni mɔgɔ jugu i filan don dɛ gɛrɛsɛgɛ ko la i b'a gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ i tɛ se ka mɔgɔ dilan ye o i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ko danga de b'i quoi i b'a wusu i b'a minɛ k'a mun ɲɛna i b'a minɛ k'a fɛngɛ i bɛna sɔrɔ min kɛ a ka se ka dɔ ka se ka mara o de ye minɛli ɲɛ quoi k'i bolo kuru an kɔni bɛ bolo tereke parce que i b'a ye k'i tereke yɛrɛ k'a tereke ten k'a bila i bɛ 20,000 minɛ 18,000 kungo bɛ na i yɛrɛ dimi kojugu 2,000 yɛrɛ i b'a ko k'o ta quoi bon est ce que sɔrɔ kɔni b'a la ka na nka nafa b'a la ka kɛ n'e taara ten nɔ san kɔnɔ i bɛ se ka mun mara i tɛ se ka foyi mara wɔɔrɔ o man ɲi walahi ni mɔgɔ jugu filan don i b'i tɛgɛ tereke n'i jugu y'i ye dɔrɔn a ka jeni a ka se ka ɲini ko nka gɛrɛsɛgɛ la ka n'i tɛgɛ tereke n'i tɛgɛ tereke i b'a sɔrɔ nka a bɛ taa ala man tɛmɛ merci infiniment pour l'information non nin ye garijɛgɛ tali ye ni do bon toujours n y'o de fɔ n ko o bɛɛ ye sɔrɔ dɔ de ye mɔgɔninfin i mana se ka 10,000 sɔrɔ 10,000 in kɔnɔna na exemple la e n'i ka denbaya ka balo ka se ka sɔrɔ a la hali n'a kɛra 1,000 o ka se ka mara kalo kalo n'a bɛ mara ten n'ala sɔnna ma i tɛ se ka lebu wariko la parce que ale de b'a to i bolila wari bɛ se ka basigi hakɛ kɔnɔ i ka sɔrɔ ta kɔnɔ ala t'i kungo jugu ɲɛsin ma mun bɛ se k'i ka
baarakɛla wari k'a b'i yɛrɛ kɛ quoi parce que dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ ti gɛrɛ sɔrɔ fo wari ka na i yɛrɛ mana k'i ka projet dayɛlɛ la dɔrɔn minnu ka affaire do dɔrɔn ko kikara dɔ bɛna don mobili ben b'o la sojɛni b'o la ou bien i den dɔ bɛ ngaraki ka taa ko dɔ k'i la k'i kisi ka bɔ ma nin de b'o kɛ ala an dɛmɛ ni do bon nin kɔni toujours adamadenw ka wuli ka baara kɛ sɛbɛko la n y'o de fɔ ale ye zo kala de ye cɛ o cɛ ye nin sɔrɔ i ka baarakɔrɔ i ka mobili kɔnɔ i ka sokɔnɔna na n'i y'a bila ala b'i kisi sonyɛli ma nin kɔni an bɛn'o garder a siga kɔni t'o la parce que i y'a mɔ ye n ka mobili tile fɛngɛ kɛ n ka fɛn dɔ ta fɛn de tɛ yen n'i y'a bila ala b'i kisi ala yɛrɛ sɔnn'o ma fɔlɔ la n nana est ce que n y'a kuma fɔ voilà n'i ma ko o ko kɛ k'a kɔrɔbɔ ka prévu a la n tɛ bɔ n'a ye parce que n'i bɔra n'a ye i b'a fɔ i yɛrɛ lebu ala k'an kisi lebu ma voilà ça ni nin bɛ yɔrɔ o yɔrɔ so n tɛ don ayi non tali tɛ kɛ a kɛla yɔrɔ o yɔrɔ ye i ka magasin o mobili kɔnɔna o c'est à dire i yɛrɛ magoɲɛfɛn wari de bɛ bila yɔrɔ dɔ la dɔrɔn a bila dɔrɔn a banna ala b'i kisi alahu akbar o kɔfɛ bon alhamdulilah n'i ka sukaro kilo kelen halisa baara bɛ sen na o sukaro kilo kelen mɔgɔ bɛ yen ne fanga dɔgɔya de b'i la n'a ko ko dunɔgɔ maa min ka teli ale b'a mugan de ye su naani su saba i yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ n ye laminida ka fura min ta tiɲɛ don tiɲɛ tɛ e de b'o dɔn ni mun ye k'a mugan ou bien k'a kɛ naji la nka a tɛ kɛ sukaromafɛn na a bɛ kɛ kɔgɔ bɛ kɛ fɛn minnu na ou bien k'a jala mugan a bɛ dépend e yɛrɛ de la mun ka nɔgɔn i bɛ se ka bila kantiya la o kɔni fɛn min bɛ yen nɔ ni sukaro b'o la a tɛ k'o de la quoi i y'a faamu wa ni kɔni a nafa ka bon i mana ale fɛngɛ ni tile saba tile naani kɛla lamindaw nin ni nin a nafa ka bon dɛ ni ka mɛn i muso b'i bonyana nilo ne ka mɛn i muso b'i wele papa nilo ne ka mɛn i muso b'i biri k'i fo nilo ne ka mɛn i muso bɛ ji soli ka d'i ma nilo ni i bɛ donna 3h du matin 4h du matin bon kɔnɔ ni i taara sɔrɔ i muso sigini bɛ yen a b'i kɔnɔna n tɛ cɛ nilo kana siga o la parce que bi bi in na n yɛrɛ ye jateminɛ dɔ de kɛ parce que n'i ye den sɔrɔ normalement i kan k'i fa tɔgɔ da ou bien k'i ba tɔgɔ da nka n'i ma kɛnɛ i muso bɛ to k'i fa n'i ba de nɛni fɛlɛ la parce que n'a ko den ma ko fugardiden e tɔgɔ ma fɔ nka e b'a dɔn a ne de don mun b'a se ma fanga na yan fuwariden parce que a y'a fɔ est ce que e tɔgɔ fɔ la fuwariden filɛ k'a sɔrɔ a kan bɛ fatɛma de ma e fana sigilen bɛ i tɛ se ka kuma e bɛ se ka i tɛna nin ta ka dɛn wa fuwariden k'a sɔrɔ e siginin bɛ bon nin de b'o ban la hawla wala quwwata wari t'i bolo sanu t'i bolo nka ni furu kɛla n'i ka kɛnɛ ka ban muso b'i sutura nka ni bana nana a se k'i sutura dɛ parce que ni bana yɛrɛ nana k'a ti kɛnɛya sariya yɛrɛ b'a da kan ko furusa ka kɛ parce que ni furusa ma kɛ denw bɛna caya minnu tɛ joli kelen a bɛ na ni makosa ye sari muso bɛna taa waga kɛnɛ ma a ma kan ka min kɛ ala m'an cɛ mana ni do bon alhamdulilah toujours n y'o de fɔ nin ye juguya ko kunka de ye parce que mɔgɔ min bɛ yen ni mɔgɔ min bɛ yen ni juguya de kelen e yɛrɛ b'a dɔn parce que ko dɔ bɛ yen filɛlikɛla bɛ se k'a fɔ ko juguya b'i nɔfɛ nka e yɛrɛ b'a dɔn ko juguya bɛ yen nin de bɛ juguya ban nka mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a ta i yɛrɛ ka kɛ mɔgɔ ŋaniya ɲuman ye filɛmo de fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye nin ta k'i sera k'a ko m'a f'i ɲɛna k'i ka t'i da bɛɛ n'i ka yeleka dɛ nka juguya ko sira fɛ ka na sera maa si ɲɛ cɛ o cɛ y'a tiri la a bɛ segin a yɛrɛ ma wa n'a nana i bɛ yafa a ma fana o de ka di nin fɛn in ye juguya nasi de don mɔgɔ ye juguya k'i la o i yɛlɛla a kan o n ye jugu langari o a bɛ nin bɛɛ de ban pewu n'a tɛ kolola o a bɛ segin a yɛrɛ ma parce que ka mɔgɔ kɛ bilenden ye nin de b'a kɛ nka o kɔfɛ i yɛrɛ kana taa fɔ karamɔgɔ ɲɛna ko karisa i bala ka nin kɛ n'a baara dɛ karamɔgɔkɛ bɛ baara min kɛ a bɛ segin e de ma dɛ kana taa mɔgɔ si baara juguman na i ka ko to ala ma dɔrɔn i ka nin kɛ sari mɔgɔ tɛ se i la n'i yɛrɛ kana baara mɔgɔ kana se mɔgɔ ma voilà a banna
parce que mɔgɔ kɔni tɛ se la n'o ka kɛ law a bɛ kɔsegin mais ni le fana taara kɛ law a bɛ i kɔsegin bolo bɛ k'i yɛrɛ kala yan o de kama n b'a fɔ n'i bɛ nin ta dɔrɔn i b'i yɛrɛ mise à jour kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka n'a ta mise à jour voilà an bɛna laban ni de ye bon mɔgɔ min yɛrɛ bɛ yen c'est à dire mɔgɔ bɛ jigi tigɛ mɔgɔ dɔ la nka mɔgɔninfin yɛrɛ ti jigi tigɛ yɛrɛ la o mɔgɔ min bɛ yen ne yɛrɛ jigi tigɛ la e yɛrɛ ko est ce que ne yɛrɛ bɛna kɛ maa ye bilen est ce que ne bɛna don da la bilen o yɔrɔ dɔw b'o fɔ na ni ta dɔrɔn a kɛcogo ka f'i ɲɛna n bɛ tile 40 de d'i ma n'i ma yɛlɛma o kɔrɔ b'a jira ne bɛ dɔɔnin mina nkalon don n tɛ n kale tile 40 tile 40 n'i kɔni ye nin da i fari ka tile 40 c'est à dire i tun b'a la ka hami n'i ka baara kɔrɔ min ye ou bien sɔrɔ min ye n'i ma yɛlɛ o sanfɛ i t'i dɛsɛ o la voilà parce que n'i y'a ye cɛ bɛ kasi ko muso fɔlɔ fatula o kasi tɛ ban a ma kɔɲɔmuso sɔrɔ mun b'a la ka tɛmɛ muso fɔlɔ kan ou bien n'o tɛ ni kɔɲɔmuso ka labɛn kɛɲɛna ni muso fɔlɔ ta ye Lamin Dawo siga kɔni t'o la ale de b'o kɛ n'i ye mɔgɔ kasitɔ ye n ka baara kɔrɔ nɔfɛ i ma kura ɲɛnama de sɔrɔ n tɛ baara kɔrɔ hali n'o y'i wele i b'a fɔ k'i ye coupélen don parce que ni mɔgɔ min b'a ta dɔrɔn i yɛrɛ ka kɛ mɔgɔ i jigilatigɛlen don ou bien mɔgɔw ko mɔgɔ min tɛ don da la Inch'Allah. Le numéro de Lamin Dawo c'est le plus 225 05 46 38 36 41. Je répète, le plus 225 05 46 38 36 41 ou le plus 226. Le plus 226, ça c'est un numéro burkinabé. ayi o tɛ fɔ o Burkina fɛngɛ i bɛ Mali numéro ni Ivoire numéro in de fɔ o 73 39 19 06. Il y a un numéro burkinabé qui est là. Qui a donné le numéro burkinabé? Le plus 223 75 00 33 45. 00223 73 39 19 06. Ça, c'est le premier numéro. Sinon, il voit ici un 0, 0, 40, le plus 223 75 00 33 45. Oui, un numéro 2. Le plus 225 0 5 46 38 36 41 ou le plus 223 75 00 33 45. Oui, la mine d'aucun numéro. Mamie Makovala. Ce qu'on kilo kéré. Kabla et Kachara à débit. Oui, il est. Ah, la mine d'eau. Quand il n'est pas nita. Ah, non, ce qu'on kilo kéré. À nous gagner garder. Nala sona. Mami juguya bala. Juguya fi man kri kri. Kri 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 kri. Juguya fi man kri kri. La minda obe Abidjan ni wati na abe kumansi Soweto. Ode? Ouais. Kumansi Soweto. Mao mani makobe la minda oka baraoula. Passeport. Et ka visa te bola. Et ka passeport te bola. Et ka document bloqué là. Et ka wari bloqué là. Et ka compte bloqué là. Et ka ko le bloqué là. Il est resté ko do le nyansora. Et ka ko ma. Et ka ko nyangamina. Faut ka tient Lamin Dawo wele. Au plus 225 05 46 38 36 41 ou le plus 223 75 00 33 45. Lamin Dawo wele. Juguya Ibu Franka Boyla Garjigeta Ka wusu ka warne ofle Iba wusu dron sari Idae abla tasmana dron Iba wusu ka warne No ta triki Iba wusu ka warne Mo ta triki Ni tala triki ka kumuru Ka wusu ka warne Nefe Aye ni wole zizan Aye téléphone nou wole zizan Lamin Dawo wole zizan Ka ni fitini nde Me faye nita Anini Chemi ni Lamin Dawo ne kolon Ne ba karama Una fenta ofle Mami nde nasi fe ka chaya Sebe din fle Ana mante mana
Amakma Bournaneka, Aminakma Aleka Capitata. Bon, alhamdulillah, Boulanega toujours allé kokoro en barakono. Mɔgɔ min bɛ yen nɔ ka se k'i kisi ka bɔ gɛrɛgɛrɛ ko ma ani mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni luwanze ko gɛlɛya b'i la e yɛrɛ ka se k'i halala yɔrɔ sɔrɔ k'a jɔ ka don a kɔnɔ ale b'o de sababuya siga kɔni t'o la parce que n'i bolola nɛgɛ lajɛ i bɛ fɛn fila de y'a la ubiyɛn saba wala namunɔrɔ dilanlen de don namunɔrɔ n'i y'ale couleur ta ale tɛ dɔwɛrɛ de a bɛ bɔgɔ de di wa jɛman in tɛ dɔwɛrɛ ye c'est à dire i yɛrɛ ka se ka ko jɛlen sɔrɔ i sigiyɔrɔ la ko jɛlen mun ye n'i seli i yɛrɛ kɔrɔ ka dugumakolo dɔ sɔrɔ k'o jɔ i bɛ kisi le 10 le 5 mois dɛ voilà ko in dabɔla de kama ala an bɛɛ kisi a ne le 10 sera an bɛɛ bɛ jɔrɔ walima ne le 5 sera an bɛɛ bɛ jɔrɔ ala m'an tɛmɛ Lamine Daou an bɛ fɔ kosɛbɛ dan tɛ foli min na maa o maa n'i mako bɛ Lamine Daou la i b'a wele sisan a bɛ Abidjan ni wagati na Kumasi Soweto an ka ma Abidjan Kumasi le ma an b'a fɔ Ghana ta Abidjan Kumasi le plus 225 ne kɔni Lamine Daou ne kɔni bɛna sukaro kilo 1 asma plan to la ni n ka kan ka ta walima n ma kan ka ta followers a y'a sɛbɛn sukaro kilo 1 k'a dɔn a bɛ mun kɛ wa k'i ka cɛya ka kɛ kank ni ka sukaro kilo 1 bila a kan a tɛ jigin est-ce que i bɛ kuma min faamuya ne kɔni bɛ nin garder est-ce que i bɛ kuma faamuya c'est à dire ni ka mugan ni ka nin mugan ni ka nin i k'o mugan tere 4 i bɛ taa sukaro kilo 1 san mana na i bɛna siri i ka cɛya kan i ka cɛya bɛ lɔ a tɛ ci o ye nin de siga kɔni t'o la wuyafɔya de b'a fɔ a seere lahara a filɛ dɔrɔn i bɛ Lamine Daou wele i b'a kɔrɔbɔ i muso t'i nɛni wagati bɛɛ ko fugariden wa a b'a fɔra den ma papu e fugariden tɛmɛ ka na yan e ka ala mun na wa c'est vrai sufɛ i ma gboro ka ɲa yɛrɛ mako ɲana ale don mako ma ɲa ban e donna dɔrɔn e jigila a karamɔgɔ i b'a ye i den chinois b'a la kelen nun bonyana kelen kunkolo ka bon k'a sɔrɔ e ye joli garçon dɔ ye mais i bɛ taa sɔrɔ dɔ yɛrɛ a kunsigi Mauritaniens kunsigi lo n'a kɛra cogo di e den taara bɔ Libanais fɛ k'a sɔrɔ ele ye farafin de ye fara ne finman mais e den taara bɔ Libanais dɔ fɛ walima i ka voisin dɔ bɛ kɛrɛfɛ a kunkolo ka bon nun ka bon ni k'a ye son visage est carré on dirait chic e den taara bɔ kunkolo ka bon nun ka bon tête est carré on dirait chic e i na la e voisin ma goûté e muso la n'i tɛ fɛ o bɛ kɛ an kana mɔgɔ n'i ta Lamine Daou e ka la i ka bila o bɛɛ la min diyara n ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan nin o siga kɔni t'o la n'o bɔra a la ni de bɛ tugu a la n'o bɔra a la parce que ne fɛ wari ka ɲi wari ka ɲi mais hali ni miliyari b'i fɛ n'i ka cɛya ma dilan ka ɲa i tɛ putere ye siga kɔni t'o la i bɛ se ka den dɔw woro min bɛ se ka kɛ miliyardɛri ye k'i kunna woro mais n'i yɛrɛ ye miliyardɛri i tɛ se ka i ka miliyari damu parce que diɲɛ damu ye muso de ye mais i bɛ muso filɛ i tɛ se ka foyi kɛ ala m'an jɛman na o ye lɛbu le ye maa min mako b'a la a ye nin wele le plus 225 le plus 223 75 0033 45. Bon, il y a un numéro de Paris qui est voit ici. Le plus 33 75 75 67 04 80 0. Ça, c'est un numéro de Paris. Numéro de... Le numéro d'Amérique, bon, c'est le 0 plus 1
31 5 26 66 63 8. Ça, c'est le numéro du Paris. Tu vois, il dit Lamine Daou, ça, c'est le numéro des États-Unis. Lamine Daou, il est international. Il a ses dépôts partout. Mais il peut faire Lamine Daou Congo 600 quand il est là, 600. Il peut vous le dire au plus 225. 0, le plus 225, Ismaël, le plus 225, 05 46 38 38 36 41. Je répète, le plus 225, 05 46 38 36 41. La main d'or, c'est qu'à faveur du monde déjà dans Doma. Songalo watina. Oh, nala sanama nya fo chugo mina. Toujours sungolo fulani suni manno ni limanate. Bon, toujours ni sun tigala dimi gala me be mo nga ko be begala blalila. Mo mo yeli ga dimi ko la. Dimi ko dorante fin do be no mino fana fo. Parce que toujours nga jibara be a fo ko abi mo ko chamanye. Mogom be ko kono dimi chuni ka sta sule ube docteur da jira sisa ke e ka nga opere ni wele ni su ajiglaye ala bi so bi jiga nyana parce que ti fin be na dulendo farafina ni farajala kwa dimi ko fa na woni dimi ko la minti duru de do waji fana bi se ga glaye mogonya jumendo do kono barako fa fela la bon chugo mina majatulu fana o se ga gla telephone na bon ka se muso ka baya jurumo nu be bara munun be anga bara konna na kwa ni wulili ke iseli ni mo isibala ni telephone kon mi sora ka ba ko appel video be se ga ke ika ko be se ga nyana ko sika control parce que bara fen da man de be anglais ka munu funga bon bara fen nu fana anya gla ka se ka nogoya de ke toujours wartigi ba ka war jaga bo na ka wari don ba fana ka ka don jaga bo na ka don fonye bon fon fe be nene ka fen du ko wa mo gande du e ba sura bi di wa tanela ka ta se na fu ka ta bla seljini banina o ne ra ka ko konona de mena mo ko fe. Merci infiniment à Lamine Daou. Maman ni makobe Lamine Daou la vie ni volé rapidement. Lamine Daou vient reçoit nana dans la zone et kako a bella jeune noya. Regarde Ismaël qui sont les exemples monument vivant. Wenchi le robot programmé. Merci infiniment à tous. Je suis sans vous dire miséricorde de Dieu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.